kono Mali kɔ kan bi ye juma ye marisi kalo tile 6 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Maiga ye ale ye tasi bila foli kɛ k'a ɲɛsin Iran jamana ma kunu alamisa marisi kalo tile 5 san 2026 Ayatola Ali Khamenei ale ka fatuli min kɛra Amerika ale ni Iran jamana ka kɛlɛ min bɛ sen na o senfɛ an ka jamana ɲɛmaa ale tɔgɔ la général de division Abdoulaye Maiga y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Ayatola ye ko ale kɔni sara faso ko o de la fɛn min kɔni ye ni tasi bila foli ye ni o kɛra an ka jamana premier ministre fɛ o kɛra Iran jamana ka lasigiden min bɛ an fɛ yan ale ɲɛna fo ka taa se an ka ministre min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye an bɛ taa kita kunu marisi kalo tile 5 san 2026 an ka ministre min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don lafasali ani kɛlɛkɛla kɔrɔ olu ka ko ɲɛnabɔli ma ale ye senabɔli taama kɛ ka taa kita finitigilakaw ka kankura dayɛlɛli o ko la kankura min ni o dayɛlɛli bɛna kɛ sababu ye ka lakana ale sabati kita marabolo olu kɔnɔna na aw ni ne yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an ka jɛ ka général Sadio Kamara ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sɔgɔmada in na n bɛ yan président la transition kɔrɔ la maître de cérémonie monsieur Kanko da sera a ma a ye hakilina jigin kɛ Kim Jong Un o de président ka kumakan dɔ la ko jamanaba bɛɛ kɔsɛbɛlen don armée ba dɔ la général d'armement Goïta ko ten ko armée ba fana bɛɛ kɔsɛbɛlen don a ka jamanadenw de la. Donc o kama a ko k'an kana k'an kolobo kari ka tila ka k'an kalifa kitakaw la ka ɲi bɛ yan kitakaw de kama ka ɲi tɛ se ka kɛ fɛn ye kitakaw ma kɛ fɛn min ye donc o dɛmɛ ɲini aw fɛ walasa baara bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔsiw yɛrɛ bolo cogoya min na an ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na. Nin yɔrɔ in na an bɛ tasi bila kɛ ka se an ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ni tora kɛlɛ in na an ka banabagatɔ an bɛ ala deliw bɛ yen ala ka nɔgɔya d'u ma an bɛ an ka otajiw hakili sigi k'a fɔ an bɛ baara la walasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ finitigilaka minnu fana bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la nin wagati min na an bɛ ala deli ala k'u lakana ala k'an bɛɛ lajɛlen lakana ala k'an ka jamana basigi kita nisɔndiyara n sewara ci minnu fɔra ni ala sɔnna ne n seginna m'u lase gouverneur ye laɲini kɛ dugutigiw ye laɲini kɛ n y'a bɛɛ lajɛlen faamuya an ka ala deli ala k'an ka jamana basigi merci beaucoup. Ni o ye jatigɛ waritigilama kulu dɔw ye olu kɔni b'a ka ja dɔw olu cari bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ ni wagati laban ninnu na ja minnu ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko o ja ninnu kɔni ye ja kɔrɔlenw de ye ko u kɔni b'a ka nin wale in kɛ yaasa maaw bɛ se ka bɔ u hakili kan cogo min na wale mun na u b'a jira k'a fɔ ko u ye se sɔrɔ an ka finitigilakaw olu kan jateminɛw olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko fɛn min kɔni ye jatigɛ waletigilama ninnu ye ko u kɔni dɛsɛlen de don ni u b'a la ka ja ninnu olu kɔni cari misaliyara ja dɔw bɛ yen an b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni kɛra Kayi marabolo ale kɔnɔna na fo ka taa se Nioro ale marabolo ma an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye olu kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na kunu marisi kalo tile 5 san 2026 fɛn min kɔni ye suguni kura maaw ye olu de kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya jira hakilina jigi la suguni kura ale jenini kɔfɛ an ka jamana ɲɛmaaw kun ye lase dɔ kɛ lase minnu na u b'a laɲini suguni kura baarakɛlaw jagokɛlaw fo ka taa se maa minnu bɛ suguni kura ale masuruya la ko olu kana se tasuma kasara ale kɔni ye yɔrɔ minnu sɔrɔ olu la fo yamaruya kura wɛrɛ olu la yaasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min na o de hukumu kɔnɔna na kunu marisi kalo tile 5 san 2026 suguni kura maaw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya olu jira suguni kura ale datuguli la ni barrière de sécurité ye ko sabula ko jagokɛla minnu bɛ suguni kura ale la ko olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan ko u t'a dɔn ko ni o y'a sɔrɔ u bɛna se ka feere kɛ u ka yɔrɔ kɔrɔlenw olu la ni o ma kofɔlen ninnu kɔni ma laɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka don fɔ u ye suguni kura ale dayɛlɛli kura la yaasa olu kɔni hakili bɛ se ka sigi cogo min na an
Ameta yanfoli la siraba kasara dɔ ale kɔni kɛra yanfoli la ale marabolo kɔnɔna na marisi kalo tile naani san 2026 ni o kɛra sababu ye ka maa dɔ ale bɔnɛ a nin na sikorolen ale ni Solona cɛ maaw ka fɔla ni siraba kasara in ale kɔni sɔrɔla min fɛ o de ye mobili bolila dɔ ni ale tuma la ka mobili boli ni fari kelen o de ye ni o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye mototigi dɔ ani o sera ɲɔgɔn ma ni ka dankari kɛ mototigi ale kɔni ka ɲɛnamaya la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Alizeri ale jamana kɔnɔna na fɛn min kɔni ye Alizeri finitigilakaw ka sanfɛ pankuru dɔ ye ni o mariki ye BE 1900 ye o de bɔra ka bin kunu marisi kalo tile 5 san 2026 ni sanfɛ pankuru in kɔni kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko finitigilaka maa 6 o de tun bɛ a kɔnɔna na ni maa 2 olu bɔnɛna u ni na ka maa 4 olu bana an bɛ wagati min na i ko sisan Alizeri finitigilakaw olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la yaasa ka ni sanfɛ pankuru in binni o kun dɔn. An bɛ taa Benin ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko jatigɛwale tigilama dɔw ni a bɛ fɔ a ma ko JINIM ko olu de kɔni ye jatigɛwale ta ka Benin finitigilakaw olu sɛgɛrɛ ko fɔnɔ Niger ani Benin frontière la ni o kɛra sababu ye ka finitigilaka maa 15 olu bɔnɛ u ni na ni ka maa 5 olu kɔni bana o de senfɛ fɛn min kɔni ye Benin jamana ye olu ye dɔ fara u ka jamana patrouille kan walasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min na Benin jamana kɔnɔna na. Mali kunnafoni lajɛbaw an minnu kun sɔgɔlen don an n'a ni wagati na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilenw olu la aw k'an bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.